an bɛ bɛn nin kɛnɛ salenba in kan ana lamini cɛ fara muso ka denmisɛnnin mabakɔrɔ Salam Sani bismillah ni an sigilen kunnafoni bala kɛnɛ kan an bɛ foli ni tanni ta ka bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ k'a daminɛ Kayi ni ka taa bila Anderbukan na Salam Sani tarata o tarata an bɛ bɛn nin kɛnɛ salenba in kan n'o ye kunnafoni di bala ye maaw sigilen bɛ ka kɛnɛ mun makɔnɔ farafinna nansarala Salam Sani ka taa bila Ameriki jamana ka taa bila min ye Asi jamana fo Océanie i b'a fɔ ko diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen Salam Sani tile tɛ pan dugu kunna k'a ka dɔgɔ Salam Sani kunnafoni mana bɔ ɲɛjugu ɲɛɲuman anw sigilen bɛ a kama min k'an da don a la k'a di lamɛnnikɛlaw ma lamɛnnikɛla sɛgɛnbaliw lamɛnnikɛla ɲinɛbaliw lamɛnnikɛla minnu ye juru don anw na k'a yira k'a fɔ ko arajo tigɛ fɔ ka kunnafoni bala ka di min ye kunnafoni sanuma jɛlen a yɛrɛ gɛrɛgɛrɛ k'a bɛ sɔrɔ jɛgɛ fɔ de la Salam Sani ni maanifin ko ma k'i sama i jilaja kana fɔ k'i sɔsan juru min donna na ala k'a sara cogo ɲuman ala k'o d'a ma ala ka kuma b'an da min bɛ dilanni kɛ ala kana kuma b'an da min bɛ farali kɛ min bɛ jamanadenw kala ɲɔgɔn na min bɛ jamanadenw don da kelen fɛ ni k'u bɔ da kelen fɛ faso Maliba bɛ se ka diɲɛ dama dama cogo min na ni ka tɛmɛ diɲɛ jamana bɛɛ la o de ye an haminako ye dugu jɛra ko kura bi ye don wɛrɛ ye n'i ye diɲɛ taabolo lajɛ diɲɛ waati 3 ye kunun tɛmɛna an bɛ bi la sini o bɛ ala bolo maa si tɛ sini ko dɔn kunun ala y'o yir'an na an b'o dɔn an bɛ bi tile kɔnɔ an y'a daminɛ k'a daminɛ dugu jɛli la ka na bila sisan an b'o dɔn nka tɔ bɛ taa laban cogo min na masa jalakibali kɛmɛ k'o dogo an na nka sini an tɛ foyi dɔn o la an b'a kunfɛ maa 4 bɛ baara kɛ Salam Sani an bɛ Jakite n'o ye nɛgɛ tigɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru b'ale bolo Mamutu Kamara radio Jɛgɛfɔ officiel ale ni YouTube o ku b'ale bolo sɔgɔmaden na yanni ne an labɛnnen b'an bɛ gijigiji sabu an tɛ sirasi fɛ nin kɛnɛ kan e ko cogo di Buwajabate namu foli kɔtɛgɛ bali o kɔrɔ k'a fɔ ko b'i n'a tigi ni ɲɔgɔn cɛ an b'an ka président fo k'u waleɲuman dɔn Buwajabate an bɛ station na waati min ni ko k'an b'an ka président fo fulakɛni dɔ bɛ a bɛ jɛngɛ la ka na n'i y'a pesé a tɛ tɛmɛ kilo 15 kan b'a fɛ Dawara kun bɔra n b'a fɛ jama kulo la président dɔw bɔra kɛrɛfɛ Watalaw ko ni maa min sera président ma an b'o da joli la an b'o ti président ye ko b'i bolo i sécuriselen don i kɛrɛnkɛ ne ko n k'a ko gɛlɛyara a kɛra cogo di an ye nɛgɛ ka pistolet don a bolo a ye mun kɛ fana b'an ka président fo n'o ye Popisiw ye a bɛ fɔ dɛ o k'u ni ce kana tɔ tigɛ de b'a bɛɛ fɔ de a y'a daminɛ b'a fɔ Kulubalakaw tɛ fa kɛlɛ la don nana k'a bɛ a ko n b'a jɔ dɛ an ko président a k'ala kama a y'a jɔ an b'an lapatabaw kosɛbɛ radio Jɛgɛfɔ lamɛnbaaw Mali kɔnɔ Mali kɔkanna kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn kosɛbɛ sɛbɛnnikɛbaaw b'u fo an lamɛnbaaw b'u fo olu de tɛ ɲinɛ olu tɛ sɛgɛn u b'an lamɛn sanga ani waati bɛɛ lajɛlen i ye kuma kelen fɔ tiɲɛ don bɛɛ lajɛlen n'i ka baara donso bɛɛ n'a ta kun nka n'o ɲɛ dara micro in kan ka ban o kɔrɔ k'a fɔ k'anw y'an ka fura ta ka ban o kumana an gɛnɛyara sɛbɛnfura ka ca bi ni maaw tulo gɛrɛsɛ kɛra min ye Buwajabate an t'o kala n tɛ dogo dɔ ye bi an tɛ nin bila dagirinda la donc an ɲana Salam ye an bɛ taa nɛgɛtigi fan fɛ an bɛ tila ka ɲɔgɔn sɔrɔ Buwajabate cɛ jugunaba o ni tiɲɛ ko kiri tɛ ban i bolo don sigay Salam Sani bisimila ne bɛ n tigɛ don lundi fana maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ ko Siyaka Tarawele ala ka mura nɔgɔya Siyaka ko Salam Sani an kana commune 1 na kɛrɛnkɛrɛnla min ye Korofina Nord sɛbɛnnikɛla ko a ko kunu ale bɛ don tariki kɔnɔ kunu tun ye donba ye Mali jamanakuntigi n'o ye général d'armée Asimi Goyita Salam Sani ani Mali gouvernement u bɛɛ lajɛlen dafalen tun bɛ kɛnɛ kan sɛbɛnnikɛla ko kɛnɛ min don kɛnɛ salenba kɛnɛ belebele sɛbɛnnikɛla ko Salam Sani kɛnɛ tun bɛ tali kɛ fɛn mun na o de ye kɛnɛya ko kuma ye min ye CCRF ye k'u bamayɛlɛma k'u kɛ hôpital ye sɛbɛnnikɛla ko o ye kibaruya duman belebeleba ye cɛw n'i minɛ k'a di muso ma i k'a di den ma i ye maa 3 sɔn sɛbɛnnikɛla ko Salam Sani sɔngɔ de tɛ kɛnɛya la i mana fɛn o fɛn bɔ ka don ale la Salam Sani kan n'a ka kan sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye commune 6 lajɛ Bamakɔ Salam Sani b'a ye k'a fɔ min ye CCRF de bɛ yen n'i ye dɔgɔtɔrɔso sigi-sigicogo lajɛ a ko CCRF kɔfɛ hôpital de bɛ yen misaliyala min ye Gabriel Touré ye hôpital du Mali hôpital du Point G o n'a ɲɔgɔnna tɔw ye
sɛbɛnnikɛla ko n'a dun ma k'a fɔ ko Bamakɔ kɛn bɛ dugu belebeleba ye jama cayalen bɛ sara misɛn ni kɛnɛyaso minnu bɛ sigida kɔnɔna la n'o ye commune kɔnɔnaw ye olu bɛ wele ko CCRF sara misɛn ni ko de tɔgɔ bɛna yɛlɛma ni ka tila k'a kɛ hôpital ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Bamakɔ ye hôpital 15 sara misɛnniba ye k'a fɔ o de bɛna jɔ min ye CCRF ye baara minnu tun bɛ kɛ ye sara misɛnni min kɔni y'o baara ye ka se ka dɔ fara o kologiriyali kan a ko baara ninnu donna ka ban nafolo min bɛna don nin baaraw la sara misɛnni k'a bɛɛ lajɛlen bɛna bɔ Mali ka budget national kɔnɔ o kɔrɔ ko dɛmɛ t'a la an yɛrɛ ka wari sɛbɛnnikɛla ko sara misɛnniba ye k'a fɔ jamanakuntigi a ye birikiden fɔlɔ da ka ban commune 1 na ni ka tila k'a kannabɔ k'a yira k'a fɔ sara misɛnni min ye kɛnɛya minisiri ye n'o ye madame Jawara Bajalo Ture ye n'o de ye colonel major ye sara misɛnni k'a ɲini a fɛ nin baara in k'a kana sumaya dɛ a ka teliya joona n'a baara kɛra ka ban minɛn minnu kan ka kɛ hôpital kɔnɔna la k'u minɛnw ka ɲini ka bila kɔnɔ maa minnu kan ka baara kɛ k'olu fana kan ka ɲini ka bila kɔnɔ sara misɛnni jan k'u ka se ka baara kɛ o tuma ko baara bɛ kɛ jamanaden minnu ye o tuma sara misɛnni k'an fana ka se ka nafa ni tɔnɔ sɔrɔ cogo min na an ka nisɔndiya sɔrɔ an ka furakɛliw la nin ye jamanakuntigi ale ka kuma ye k'a yira k'a fɔ n'i ye nin programme in lajɛ ko nin ye programme kɛrɛnkɛrɛnnen de ye jamanakuntigi ka ŋaniya bolodalen don ni k'an ka kɛnɛyaso jɔ ka di jamanadenw ma ni ka jamanadenw lafiya sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Bamakɔ kɔnɔna tɛmɛnen kɔfɛ sara misɛnni jamanakuntigi a ka nin programme kɛrɛnkɛrɛnnen ye n'i y'a lajɛ yɔrɔ wɛrɛ fɛnɛ b'a kɔnɔ sara misɛnni n'o ye Bila ye n'o ye Kucala ye n'o ye San ye sɛbɛnnikɛla ko a ko Joyila ka taa bila Ɲono min ye Baɲankara ani Kulukoro sara misɛnni nin bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla ko a ko jamanakuntigi mana fɛn fɛn fɔ sara misɛnni ko bila ka suma tere man ɲi o baara kan ka teliya jamanadenw bɛ se ka nafa sɔrɔ min na a ko min kɔni ye ntolanci yɔrɔ dilannen kɔfɛ jamanakuntigi y'a fɔ cogo min na ko kɛra ten n'i ye ko taabolo lajɛ kɛnɛyaso fana kuma fɔlen min filɛ nin ye k'a bɛna ban don jumɛn o ɲininkali to min bɛ yen nka balama in ka k'a la bilen min ko a to jamanakuntigi a ye layidu min di jamanadenw ma jamanadenw bɛ se ka o tɔnɔ bɔ cogo min na kunnafoni filɛ wari k'a bɛna bɔ budget national la o kɔrɔ k'a bɛ yen n'i ye jamanakuntigi k'a bɛna bɔ budget national la ka baara ninnu don a dibaw bolo ka tila ka entreprise sugandi o kɔrɔ ko wari bɛ yen o kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ Isiyaka Tarawele ale ka sɛbɛnni don Buwajibate i ni ce ni baraji n'i y'a degelen maa min na i b'a sɔrɔ i ma ɲuman kɛ o ye tiɲɛ ye bɛn bolo don ni sɛbɛn bɔ n'an b'a wele ko soir de Bamako o don o tɛ o don voilà soir de Bamako k'an bɛ taa mun ye uranium ɲini ye kɛrɛnkɛrɛnna n'i ko Jeda ale n'an ka jamana ni ɲɔgɔn cɛ Buwajibate min y'an ka nin minisiri ye minisiri religieux belebele n'an b'ale wele ko Muhamadu Kone ale kɔni a kan ka fɔ ale ma tare ka sababu kɛ a ka minisiriso a n'a ka maaw u ye wulikajɔ min kɛ an bɛ se ka min fɔ min ye san wɛrɛ maganta ye Mɛgila k'a kɛra sagaba ye ka sababu kɛ min ye 13321 maliden minnu bɛ bɔ jamana ka compte la ni ka taa magan yɔrɔ san o san min ye magankaw fɛ yen u bɛ ɲɔgɔn lajɛrɛ belebeleba kɛ diɲɛ seleke naani bɛɛ lajɛlen bɛ wele ni o ta ko 5nan ye ta ko 5nan min n'u y'a bolo da o kɛra novembre kalo tile 9 a bɛ to sini ka taa se novembre kalo tile 12 ma min y'an ka minisiri ye ale b'a kɛnɛ kan ale kelen ma taa ko ye ani min ye Agi ye kɛrɛnkɛrɛnna an ka pèlerins u ka kɔrɔfɔ bɛ taa kɛ yɔrɔ min na kɛrɛnkɛrɛnna min ye o directeur national ba ye belebele ale fana kun b'an ka minisiri nɔfɛ ka taa kɛ k'u bɛɛ lajɛlen seere u selen kɛnɛ kan Buwajabate min ye bololabila sɛbɛnw ye u ye olu bolo da o kɛra novembre kalo tile 9 min ye Jedakaw fɛ yen min ye nin ɲɛnajɛ belebeleba in ye o kɛra an ni mun ye uranium ɲini ka taa se Arabie Saoudite ma kɛrɛnkɛrɛnna a kɛra ani ninnu ni ɲɔgɔn cɛ bololabila in kɔni kun ye min ye k'a yira sa k'a fɔ min ye malidenw ye ko siga foyi t'a la an bɛ taa magan min ye salon ta ye an taara cogo min na lafiya la an bɛ taa ɲina fana lafiya la kɛrɛnkɛrɛnna min ye magankaw ye kɛrɛnkɛrɛnna u ka maa min bɛ yen ni ale ɲɛsinnen o baaraw bɛɛ lajɛlen ma i n'a fɔ anw ka nin minisiri belebeleba in min ye docteur Mamadu Kone ye ka taa se olu fana ka cɛden ma kɛrɛnkɛrɛnna ni o y'u ka minisiri n'an b'a wele ko Umar Abdul Fattah Musa ale kɔni u ye u bolonɔbila nin sɛbɛn in na a k'olu ka nin hôtel belebeleba in kɔnɔ u ka sɛbɛnni ko u ka kɔrɔfɔw la a k'u ye kɔrɔfɔ falenfalaw ko nin bolo da k'a yira sa k'a fɔ siga foyi t'a la malidenw ye min ɲini maa hakɛ min kan ka taa magan 2026 la ko siga foyi t'a la k'u sɔnna ma ka sababu kɛ min ye baara min kɛra ka tɛmɛ k'o de ɲɛna n'i y'a mɛn an ka taa kunun ta yɔrɔ la Buwajabate i b'a sɔrɔ kunun ta de jara nin bɛɛ lajɛlen
ale be mba kumna plan de vision kono mi ye 2030 konna ye bodo wati ambe wati bine na fo san mi anga ministry ale korfota ale ayida saka fo mi ye nemanganta ye amalde munun be nubu nata ako mi ye ka fo ko war fanana prix fanana ko gele mababa na kala wa ako ko tuna ke fio mi ye 4,166,425 francs ako ye munun ta gouvernement ka serafe mi ye privé ko seraye kenana ko 4,675,000 ma munun ta o serafe ako abe do ke ka nyeshi peleroma ma munun be ni alo suwana watala bina sawreta do ulu gresela ako taka sigi alaka onoya gasebe fatire ba ko ako ami wati bina san ako anga ministry anaka ministry so o yewuli ka jomnge ako de tono ye niye wala samanta o sona ndama akada ye gatani mami wa ko songera ma ni seme ami bo sorde bo ko no biso ndana bo da wati buya bala fe bele ile bi laba tiena ibolodo Salami sani ne ben tiga do le kayma dende mami sebene ke oye edde samake salam misani minye union africaine no ye farafina ka keleya jerejakulu ye mali yera ye otonde ye salam misani mami yo nyema ye ale ye tiga no blake kari temene no bena novembre kalo kle kononton ninga kana bo jema ye sabane la ko mawrate odiye Mohamed Ali Yusuf ye salam misani union africaine ale commission okuma unyema bado minye farafina ka keleya sara misani ni kaseka farafina yiriwa sara misani abalane me fami fe jango sigi ka fo yedamu ye sabangla ko eba ye ka fo ayetika no blaminke sara misani oni nansara to ye kuma munu fo okuma ko kuma nunu kodo no nyoma ni ya ka kuma laje no ye Mahmoud Ali Yusuf ye aya yera ka fo malika goni be aka kuma de done sara misani kale koni ye jatemina doke ulu ka tombele ban mali re tomi edenye sara miseni ku kanu sigi ka mali la jeble sabu ko gela mu be mali ka katemena mali kelenga buna kuka minye mali ka gelaya sara miseni ko wuli ka joka nga ke jona jona sara miseni mamu ne bamanchuye ku keme ka sero dagre o kuma ko tajiti ka teme ko dumuni tika teme ko minye senga dakele ko de be mali don kambe o kuma kale re ba yira ka fo ni ye marabolo do laje ko taji re fanshite sara miseni kalo ni kalo o kuma ko digudon kulube ka balo togodi o kuma ko min kone ino africaine ye salam sene ko ni bole u nya de kono sa nin ka wuli ku sigi ni ku kankorota ka nyeshi malima nin ka jien wele saban la ko ako no ye de sama ke anake min ye Mohamed Ali Yusuf ye salam sene ko kibara do be mali kono ko tambe ka leto sabu ni ye segu laje min kone sitar ni joli ye salam sene lu domaine wati la o kuma ko kibara tabulo saban la ko ka yira ka fo ko fienti keleme mali do na ko fene kibara tabulo tiɲɛ do gɛlɛya bɛ mali kan nka k'a fɔ k'a tere juguya k'a fɔ k'a juguya sara misɛnni ko ni maa min ye den kanu ka tɛmɛ denba kan suya ko b'i kɔnɔ kana se o la o y'ale ta ye dɛ n'ale mali kanu ka tɛmɛ malidenw kan hakilina wɛrɛ na k'ale la sara misɛnni o tuma ko n'i tilala ka kow lajɛ k'i bɛ segin ko dɔɔni min ye Mohamed Ali Yusuf ye sara misɛnni ko embargo taara ka da mali kan don min na union africaine tun bɛ min i kulo bɛ kuma la sara misɛnni mali gɛlɛya ma daminɛ bi sara misɛnni kabini san 2011 mali bɛ gɛlɛya la gɛlɛya mana kɛ fɛn fɛn malidenw ye dɔnnena la sa malidenw jura gɛlɛya la malidenw kɛmɛ ka ala lajɛ malidenw kɛmɛ k'u yɛrɛ lajɛ malidenw kɛmɛ ka sanajɛ ka dugu lajɛ sara misɛnni ni ka tila k'a bɛɛ lajɛlen ta k'a bila an ka ɲɛmaw kɔrɔ k'a yira k'a fɔ ko min kɔni ɲɛmaw ye sara misɛnni n'u y'an don dawda fɛ an b'o da de fɛ an b'an ka ɲɛmaw fɛ an b'u fɛ waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sabandila ko min y'o faso kanu ye o ɲɛma kanu ko de ye jamana in lase bi ko ye sinon maa minnu tun hakili tun ye fɛn minnu ye n'a kun tor'olu ta la ɲanguma sɔrɔ mali ko kuma wɛrɛ mɛnna sabandila ko min ye union africaine ye n'ale ka hakilina ka mali dɛmɛ a ko n'i ye maa wɛrɛw lajɛ n'o ye l'Amérique ye ka taa bila faransi la olu kɔni y'a ɲini ka lasigiden minnu bɛ mali kɔnɔ o tuma ko ni ko kalama ti maa min bolo k'u b'a ɲini u fɛ k'u ka mali bila ko dɔw yɛrɛ ko k'olu tɛ kala don ɲinɛ ka bɛn n'o ye ko ye ko nin ko in bɛ ka fɔ ka se da mun ma k'a ma se o niveau la dɛ n'u bɛ min kɛ ka mali dɛmɛ u ka mali dɛmɛ diɲɛ maa bɛɛ lajɛlen bɛ mali kɔnɔ mali bɛ jɔyɔrɔ min na bi saheli kɔnɔ bi sara misɛnninw dogolen tɛ diɲɛ maa la ka mali ye k'a to yen juguya kɔnɔ bɛnsɛngɛnɛ kɔnɔ sara misɛnnin k'a bɛ kɛ ka da kun jumɛn na ni maa min bolo bɛ ala bolo i sen mana cɛ cogo tɛ bin dɛ mali ta o ye sara misɛnnin juguya tɛ juguya ye bɛnsɛnkɔnɔya tɛ bɛnsɛnkɔnɔya ye tɔɔrɔ tɛ tɔɔrɔ ye sara misɛnnin a mana kɛ fɛn o fɛn ɲɛgan kɔnɔ ko a dɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛ yiralen bɛ malidenw na nka hali bi malidenw b'u sen kan malidenw b'u ka jamana fɛ malidenw
min b'u ka jamana kuntigiw fɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Kayima ND kɔnɔ Den Samake ale ka sɛbɛnni don Ba Jabate ni tulo gere taara kungo kɔnɔ n'a bolila kana jɔ dɛ kosɛbɛ kɛ dɛ a m'a ye a y'a mɛn Ba Jabate ni sɛbɛnbɔ sɛbɛn n'an b'a wele ko Nouvelle Horizon n bɛ n da don o la Ba Jabate kan ka taa ACI 2000 kɔnɔna na min ye nin wari mara yɔrɔ belebeleba ye n'an b'a wele ko Kafo Diɲɛ n'i ye Kafo Diɲɛ kofɔ ka ban min ye cɛkɛda ye ale donna maliden bɛɛ lajɛlen jigiya kɔrɔ min ye warimisɛnnin di ye ka n'a kɛ wari kumaba ye k'o di walasa mɔgɔw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ka juru don i la lafiya la ka juru don i la saracogo ɲuman na ka tila k'i dɛmɛ ka baara kɛ i b'a fɔ ko Kafo Diɲɛ min ye kunun ye kɛnɛrɛnna nɛgɛ kanɲɛ 14 o danna gosili ye ka sanga fu kɛ dɔɔni Ba Jabate kunnafoni dira sa k'a fɔ min ye Kafo Diɲɛ min ye a direction ba ye sa k'a fɔ ko tasuma kɔni a wulila u ka immeuble la kɛnɛrɛnna kɔrɔfɔ min n'a kɛra nin kɛra kunu mun ye novembre kalo tile 10 ye san 2025 na 14h waati de kɔrɔfɔ kɔni fɔra min ye misali ye jama bɛɛ lajɛlen girinna ka sababu kɛ min ye Kafo Diɲɛ ye u bɛ jɔyɔrɔ da min na u bɛ jɔyɔrɔba min na Mali kɔnɔna na u ye jɔyɔrɔ min kɛ fandaw ni ɲɔgɔn cɛ kɛnɛrɛnna min ye kɔrɔfɔ teli ye o bɔra ka ben yɔrɔ ni tasuma kɔni wulila yɔrɔ la a bɛ di jɔnni ma o tɛ tasuma fala o min ye bɛɛ lajɛlen b'olu wele ko les soldats du feu olu fana ye n b'a fɛ n'an ka ɲɛmaaw ye ni ko kɔni wulila i bɛ ala deli maa minnu ka ye kɛnɛ ka olu don min ye colonel n b'a fɛ na Jara ye directeur régional protection civile Jatigi Jara Adama gɔ kɛmɛ ka sɛbɛn ko Jara mun ye colonel Jara ye ale kɔni ale bɛ district kunna ale yɛrɛ ka kɔrɔfɔda kɔrɔfɔ cunna ale ka ale wulila k'a fɔ ale ɲɛna ale kɔni ko nin tɛ bila dagirin da la i n'a fɔ ale fana ka baara ye baara tilennen ye cogo min na ne a mana wele yɔrɔ yɔrɔ la colonel k'a fɔ ko tasuma de bɛ nin yɔrɔ la a ka maa minnu ka surun a bɛ sin k'olu wele k'a ye ta wala ale kɔni bɛ o de kama wa baara in ka d'a ye wa b'a ɲɛdɔn ale welelen a ko min ye u ka yɔrɔ min ka surun yen na o bɛ ACI kɔnɔna na u ye olu maaw wuli aw ka wuli ka se teliyara olu wulilen ka se teliyara u y'a sɔrɔ kun wɛrɛ dunuma sa k'a fɔ ko mobili 2 de bɛ yen ko tasuma donna olu la min ye olu selen olu yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ ko k'a layɛ sa ko ka wele da kɛ min ye renfort ye ko renfort fana ka na ne k'a fara olu ka nin baara ye ne k'a kɛ Ba Jabate u nana ni n b'a f'i ɲɛna u ka citerne belebele olu dɔw yɛrɛ kɛnɛ kɔnɔna na n b'a f'i ɲɛna ka taa se n b'a f'i ɲɛna cɛden 70 bonyako ma protection civile olu bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn kunbɛn a kɛra komi n b'a f'i ɲɛna Bamakɔ protection civile bɛɛ lajɛlen bɛ yen a bɛɛ lajɛlen sinɛ don ka sin ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka sababu kɛ Jara n'a ka baara kama ale ko maliden bɛɛ lajɛlen kelen a ko u sera kɛnɛ kɔnɔna na waati min na a k'u y'a sɔrɔ sa k'a fɔ tasuma kɔni bɛ yɔrɔ la min ye bolimafɛn dɔw ye tasuma bulu la bolimafɛn 2 bonyanko ka taa se moto dɔw ma nka a yɛrɛ ka fɔ sa k'a fɔ i n'a fɔ ŋunuŋunukan min ni maaw b'a fɔ dɔw y'a yira sa k'a fɔ n b'a f'i ɲɛna ko barikon dɔ bɛ yen n b'a f'i ɲɛna essence tun b'o kɛrɛfɛ o ni groupe électrogène k'o ka surun ɲɔgɔn na k'o de kɛra sababu ye ko ka fɛn kɛ nka Jara ka fɔ la a ko ni ko kɛra ka ban maaw k'u ka hakili sigi a kɛra cogo min na a bɛ ɲɛfɔ a ko ale kɔni ka jate la olu selen kɛnɛ kɔnɔna na u y'a sɔrɔ n b'a f'i ɲɛna tasuma bɛ yen a bɛ mobili dɔw la tasuma kɔni a k'a bɛ wuli ka yɔrɔ minnu sɛgɛrɛ olu kɔni ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ a bɛ so fɔlɔ min na ni o ye taji fɔlɔ min ye olu kɔni fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen n b'a f'i ɲɛna k'o fɔ k'a fɔ min ye a fanba ye ale n'a ka cɛdenw ye wuli ka jɔ kɛ walasa k'o bɛɛ lajɛlen maîtriser o bɛ se ka ban cogo min na nka a yɛrɛ ka fɔ la a ko adamadenw tun bɛ yen a ko maaw kun jɔrɔlen don baarakɛlaw kun bɛ yɔrɔ dɔ la a ko k'a fɔ k'a ye ko taji ye fanba minɛ wa ayi k'o tɛ dɛ Jara ko olu ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ yɔrɔ kelen kɔnɔ a donna yen yɔrɔ la olu y'o maîtriser wa maa minnu bɛ sanfɛla la fana Ba Jabate u yɛlɛla sanfɛ k'a bɛɛ lajɛlen lakana wa bɛɛ lajɛlen jiginna fana min ye tasuma ye fana u ye tasuma dan sira la ka se ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ nka min ye colonel ka fɔ la a ko a bɛ min fɔ malidenw ye a ko essence min bɛ n'a bɛ mɔgɔw bolo n'an bɛ essence mara ko maracogo b'a la dɛ Ba Jabate i ka kuma in colonel ye kangari da ko maracogo bɛ essence la ko essence n'i y'a ta a kɛ bolimafɛn kɔnɔ n'i bɛ boli dɔɔnin-dɔɔnin i ka boli dɔɔnin-dɔɔnin nka ka essence ta k'a bila kɛrɛfɛ n b'a f'i ɲɛna k'a bila yɔrɔ la ko sariyaw de b'a la ko maracogo dɔ de bɛ k'i bɛ bɔ ko kalama tuma min na k'i b'a sɔrɔ k'a kɛrɛfɛ k'an ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ k'a bɛ population wele a b'a ɲini population fɛ essence ko in u k'a bila bitɔnni na k'a bila fɛn na k'a bila yɔrɔ dɔ la
Wulibali kan jɔ k'an hakili to a la ko chance ye fɛn min ye k'a ka gɛlɛn kosɛbɛ a y'o kangari da a ko an k'an hakili to carburant na ka sababu ale de bɛ se ka kɛ sababu ye a bɛ kojugu kɛ Jabate u tilalen nin baara bɛɛ la min ye kafo diɲɛ ye a ɲɛmaaba a bɔra ka kuma a ko de suriki min kɛlen filɛ nin ye ko ka na nin baara ninnu kɛ a ko ale bɛ bonya kɛ ka ɲɛsin sapeur pompier ma a ko k'a sababu kɛ ko in kɛra dɔrɔn u sera kɛnɛ kan u ye ko in maîtriser a k'a bɛ population fana fɔ a k'u bɛ layidu di nin baara min kɛlen filɛ nin ye a ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bi ka kɛ walasa client maa mɔgɔ bɛ min na k'o k'i jɔ k'o baaraw ka kɛ nin ye Abdramane Touré ni y'ale ka sɛbɛn ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ bi sɔn na Jabate te bonya bɛ kuma Salamsani hali bi bɛ ko min ma ban Nouvelle Horizon sɛbɛnnikɛla ye Mamadi Touré Mamadi ko Salamsani an ka taa tɔn kan Salamsani ale ye cercle min bɛ Tombouctou ale marabolo la sɛbɛnnikɛla ko n'i ye Tombouctou lajɛ Salamsani ale gouverneur ba Salamsani o ye contrôleur principal de police Bakou Kanté Bakou Kanté ale ye yamaruya de ye Salamsani min ye tɔn ka ale préfet ma n'o ye capitaine Mambi Keita Salamsani k'a ka taa gouverneur tɔgɔ la min kɔni jamana ɲɛmaaw tɔgɔ la Salamsani ni ka taa Mariamu Sise ale somaaw fɛ Madame Sise Salamsani ale ye tɔngaka ye faso maliden do maa do npogotigini canajan Salamsani saramani do kosɛbɛ i ka dala k'a fɔ min bɛ réseau kan ni a bɛ waso n'a ka dugu tɔnka ye a bɛ waso n'a ka région Tombouctou ye a bɛ waso n'a ka faso maliba ye Salamsani jadisiw de y'a minɛ ni k'a kantigɛ ni k'a ni diɲɛ fara sɛbɛnnila ko Salamsani a ko min ye Mariamu Sise ale ka ntanyali i b'a ye k'a fɔ a kɛra kinikini ko belebeleba ye Salamsani sabu tun bɛ k'a ka kanubaga yira ni ka ɲɛsin Mali ale autorité ma min ye général d'armée Assimi Goïta Salamsani a b'a kɔ bi a b'a kɔ sini Mali ɲɛmaaw an b'u kɔ bi an b'u kɔ sini Salamsani an ka Mali ɲɛmaaw dɛmɛ Salamsani dugu jɛko 21 ale ni a b'a ka baara min na réseau kan i b'a ye k'a fɔ nin kumaw de tun b'a da kosɛbɛ ka taa bila a ka min kɔni ye feere fɛn wɛrɛw la sɛbɛnnila ko k'a to fasoden ɲumanya baara la Salamsani a na kɛ ni maa minnu ye faso jugu ye o ma bɛn olu ma sɛbɛnnila ko min ye faso juguw ye n'o ye jadisi narcotrafiquants ye sugu bɛ sidɔnbaliw do Salamsani u cari-carilen bɛ dugu kɔnɔ bɛɛ lajɛlen k'i togo dɔn Salamsani sabu a tɛ maa si tɛna la o tuma ko nin ye jadisi ye nka min y'i kɛwale jugu o de b'a yira k'a fɔ nin ka ko kɔni tɛ ko sabatilen ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye nin npogotiginin ye Salamsani u sina ka bali ka bɔ a kɔfɛ ni ka tiga ta k'a da kan k'a latunu tile kelen Salamsani ni ka bɔ n'a ye ka sin ka bɔ n'a ye kɛnɛkisɛjɛ dɔ kan ni ka sin ka bamuru da a kan na i b'a fɔ ko sagajigi kan tigɛtɔ sɛbɛnnila ko Salamsani baara cɛjugu kelen i b'a ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen kɔni ye ŋɛɲɛ ɲimi bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔ kɛ Salamsani min ye jamanadenw bɛɛ lajɛlen kɔni n'u ka dusu kami yira banmanci ninnu kɔni tɛmɛna n'u yɛrɛ ye o kelen tuma min na i b'a ye k'a fɔ Tombouctou ale gouverneur ale y'a yira k'a fɔ nin tɛ bila ka suma ye min kɔni ye a ka préfet n'o ye tɔn ka préfet Salamsani n'o ye capitaine ye Mambi Keita ale kɔni taara ni fɛn caman caman ye ka t'o da somɔgɔw ma jamana ɲɛmaaw tɔgɔ la Salamsani ni minɛ ka bilida a ka fisa ni dalangolo ye a tɛ su la wuli dɛ a b'a yira k'a fɔ jamana ɲɛmaaw u hakili b'a la o b'a yira k'a fɔ tɔɔrɔ min b'a somɔgɔw kan o tɔɔrɔ kelen de bɛ jamana ɲɛmaaw kan o kinikini kelen de bɛ jamana ɲɛmaaw kan wa o kinikini kelen de bɛ jamana yɛrɛ kan maa min talen filɛ nin ye a taara ni Mali y'a dusukun na nin tun t'an si seko ye bi tile la sɛbɛnnila ko min ye capitaine Mambi Keita ale taara ni fɛn minnu ye o de filɛ nin ye Salamsani min kɔni ye ɲɔbɔrɔ i b'a ye k'a fɔ kilogramme o 5 ye o ma tɛmɛ ka bɔ yen Salamsani a taara ni malobɔrɔ fana min kɔni kilo 50 a taara n'o fana 5 ye i b'a ye k'a fɔ min ye malo ye a taara n'o fana ye ka tila ka taa ni sugoro ye Salamsani ka taa ni min ye macaroni ye ka taa ni tulu ye ka taa ni birifini ye birifini o ye den 2 ye Salamsani ma tɛmɛ ka bɔ yen a taara ni safinɛ ye ka taa ni nɔnɔ ye i b'a ye k'a fɔ ni ka tila ka ba 20 sefa ni k'o ta k'o da kan Salamsani ko minɛ ka se ka o ɲɛ jijɛ Salamsani jamana ɲɛmaaw tɔgɔ la sɛbɛnnila ko min kɔni ye préfet n'o ye tɔn ka préfet Salamsani a da sera kuma caman ma o de ye a somaaw ye u k'a dɔn k'a fɔ ko Mariamu tun bɛ baara mun na o tuma jamana ɲɛmaaw y'a dɔn a ye Mariamu tun bɛ baara mun na Salamsani k'a sara ni jamana kanu y'a dusukun na o tuma ko jamana kun ko b'a ye min ye a somaaw ye u k'a dɔn k'a fɔ Salamsani ko Mariamu su u bɛ jɛ ka dugawu de k'a ye waati bɛɛ o tuma ko Ala k'a dayɔrɔ suma n'o ye Mariamu Sise ye tɔnka ka don n'ale bɛ réseau ka waati bɛɛ sɛbɛnnila ko Salamsani
min y'a somaw ye u y'a yira k'a fɔ ko min kɔni lajali ye ni minɛ k'a bi su kɔfɛnw na sanamisɛnnin k'a tɛ fure la wuli nka k'a bɛ jigi de to sanamisɛnnin kulu y'a dɔn bi k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ko Mariam tun bɛ ka baara min kɛ réseau kan n'o ye jamana kumaw ye o tuma ko jamana ɲɛmɔgɔ k'u tun b'a kɔfɛ o tuma k'a ka ko kun ka di jamana ɲɛmɔgɔ ye ko olu kɛlen ka préfet ye sanamisɛnnin k'a ye jigi sɛbɛn mun ta k'olu sɛgɛrɛ ko Ala de b'a diya dan dɔn o tuma ko min ye jamana ɲɛmɔgɔ ka duwawu ye o tuma ko Ala k'a minɛ Mariam ye Ala k'a kɛ sidusu ye Ala k'a don arijinɛba kɔnɔ sanamisɛnnin Ala k'an fama ni ɲɔgɔnna wɛrɛ ma Ala ka jamana sanuya Ala ka bamanciya wale Ala ka bɔ jamana kɔnɔ min ye Mariam Sise somaw ye tiɲɛ yɛrɛ la ko kuma t'olu da ko Ala de bɛ jamana ɲɛmɔgɔ sara u ye wulikajɔ ni kanubaga min yira ni k'o ta k'olu sɛgɛrɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Mamadi Touré ale de y'a sɛbɛn Jabate maa bɛ to i dɔnko la an bɛ Ala subahana wa taala an b'a deli a ka hinɛ banbatɔ la ne ka yafa k'a ma Jabate ni Ala subahana wa taala y'i bugɔ i filan m'i bugɔ n'a ka di ye n b'a f'i ɲɛna i bɛ misi caman ba fa k'a kɛ sarakati ye k'a di mɔgɔw ma n'a ka di i bɛ saga fa i bɛ wari di i bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛ nka min bɛ kɛ sini maa si t'o dɔn Ala subahana wa taala b'a yɛrɛ sago la a tɛ fɔ maa si ɲɛna k'a fɔ k'i bɛ taa sini i yɛrɛ ɲɛna i bɛ sarakati ba mun bɔ walima mori kɛ b'a f'i ɲɛna a kɛ tan a bɛ ɲɛ nka min bɛ kɛ sini maa si t'o dɔn ni ko ko kɛra an ka da Ala kan Ala ka jɔni de ye an b'an kunfɛ Salami i mana ja Ala ye cogo cogo i mana ɲumanya kɛ cogo cogo i mana kɛ tiɲɛnikɛla cogo cogo i mana kɛ banbanci ye cogo cogo i mana kɛ diɲɛ maa o maa ye Salami i ye waati min fɔ Ala ye n'o waati sera salati min bɛ kɛ sini maa si t'a dɔn o ye tiɲɛ dɛ Ala ka bɛɛ ta kɛcogo ɲɛ n bɛ n bolo don ni sɛbɛn bɔ sɛbɛn n'a b'a wele ko indépendant min ye ɲamɛkaw fɛ yen novembre kalo tile 8 min ye ni jamana saba ye i b'a fɔ wele ko AES Burkina Niger Mali a ministre la défense saba bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na o tun bɛ maa min ɲɛkɔrɔ o ye Nigerikaw ka jamanakuntigi ye ni o ye général Tchani ye kuma lasurunyana ni ministre saba kɛlen ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ ye ka sababu kɛ baara dɔ bɛ yen o tun y'o boloda baara min n'o tun kɛra octobre kalo tile 15 ka sababu kɛ min ni jamana saba finitigilakaw ka fara ɲɔgɔn kan ka baara kɛ k'u bolo don ɲɔgɔn bolo minɛnw ka ɲini ani fana kunnafoniw ka falen walasa min ye banbaciw ye o bɛ wulikajɔ min na ni jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ walasa anw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na min ye ni jamana saba ye u ka kɛ maa kelen ye hakililata kelen kungilenna kelen walasa jamana saba in u bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kisi banbaci ninnu ka kɛwale ma cogo min nin don min ye Nizɛrikaw ka jamanakuntigi ye min ye kalo tile 8 novembre kalo ale kɔni ye bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin nin minisiri saba ma anw ka minisiri cɛmancɛ fanga minisiri ni o ye général Sadio Kamara ye o tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na Burkina bɛw ta o ye Selese Kabore o tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na min ye Nizɛrikaw yɛrɛ ta ye o ye Salifu Modi ye ni saba bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen u y'u dantigɛ u y'u ka hakilatɔw ne k'a bonya ne k'a bɔ k'a ben k'a yira sa k'a fɔ baara min kɛra octobre kalo tile 15 u ye o mana bɔ o kun kɛ kun ye min ye ka se ka fɛɛrɛw ne ka olu bolo da o kɔni o latimɛ cogo nin ye n'a fɔ baara bɛ kɛ dɔɔni dɔɔni u ye olu ɲɛfɔ min ye Nizɛrikaw ka jamanakuntigi ye général Tchani ale kɔni y'a yira sa k'a fɔ u ye nin baara min kɛ a b'u fo fana gaw ka wuli ka jɔ kɛ nin baara in kɔni tɛ se ka kɛ k'a sɔrɔ ni ale yɛrɛ ma da don a la u ka wuli ka jɔ kɛ u k'a ko teliya u m'a mago bɛɛ minɛn na u m'a mago bɛɛ kunnafoni na u bɛ fɛ ka fɛn fɛn kɛ mun bɛ kɛ sababu ye jamana ye saba in bɛ se ka kisi cogo min a ko olu jamana saba bɛɛ lajɛlen ka hakililata ye o ye a y'o kɔrɔfɔ lase a tila tuguni fana k'a fɔ an bɛ waati min n'a fɔ sisan a ko min ye banbaciw bɛ wuli ka jɔ min na kɛnɛ n'an b'a f'i ɲɛna nin saheli kɔnɔna na anw ka ban maliko ba in kuma lasurunyana karibiran ni sansi donna sitɛrɛn na k'i kun da mali kan maa n'i m'a mɛn min jɛn na i bɛ kuma wɛrɛ mɛn gɛlɛya kɔni kɛlen don a ko kan nka o t'a bali k'a fɔ k'anw tɛ ka na ni taji ye min ye général Tchani ye a ko nin menace belebeleba mun bɛ sen na a ko wulikajɔ ka kɛ a ko ale kɔni wulila a ko ni jamana saba bɛɛ lajɛlen bɛ wuli a ko min ye général min y'an ka ministre la défense ye u k'u cɛsiri ni baara in walasa mali ka citerne mali ka baarakɛminɛn bɛɛ lajɛlen bɛ se ka don cogo min na lafiya la Buwa Jabate a ye bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin AES ma u ye k'an bɛɛ da ɲɔgɔn ye kuma lasurunyana baara kɔni a bɛ taa nin taabolo kan Ablaye Jara ni y'ale ka sɛbɛn an ye mun bɔ indépendant kɔnɔ bi sɔgɔmada Buwa Jabate bonya b'a la Salamisɛnni bonya n y'a minɛ ni bolo fila ye lajɛ min filɛ nin ɲami Niger ye Salamisɛnni dɔwɛrɛ tɛ Mali armée Burkina armée Niger armée an ka sɔrɔsi Akiya jamakuluba la bɔ ni k'u kolonsa ɲɔgɔn na Salamisɛnni u ka jɛ ni ka mɔmɔliw boloda ni jamana sabaw ni ɲɔgɔn cɛ ni gɛlɛya bɛ maa min fɛ yen u ka boli joona joona ni ka to gɛlɛya ka se ka fara ɲɔgɔn la o tuma min ye ni jɛrɛjɛ
yakulu ye ala tɛna mɛn sana misɛnnin ko bɛɛ lajɛlen mana bila sen kan yɔrɔ minnu bɛ bi ko bamanju kɛmɛ ka se ka siraw minɛ sana misɛnnin u bɛna bɛɛ lajɛlen fura k'a jɛ wa AES sigi kunba dɔ filɛ nin ye AES sigilen ɲɛna dɛ o tuma ala ka fanga d'u ma ala ka se d'u ma ala ka a daraja d'u ma ala ka musaka d'u ma kunnafoni tɔ bɛɛ an bɛ taa Ahmed fan fɛ an bɛ tila ka segin ka na. N'i ye muso sinamuso d'a ma k'a ka taa feere n'a ma sa dɔgɔ la a b'a juru don i bolo don bala bɛ cogo di jɛlen o ye galadaga ye walayi sana misɛnnin bisimila ne bɛ n tɛgɛ don le reporter ye o ka kɛ sɛbɛnnikɛla a ko min ye minfɛnjugu ye i b'a ye k'a fɔ ale kunkanko kuma bɛ sen na n'o ye cannabis ye sana misɛnnin chambre indien sɛbɛnnikɛla ko o m'a fɔ ka bɔ an ka bamanankan na an ko juin min ye yiribulu ye masa jalaki bali ka yiribulu sana misɛnnin min ye a majamubagaw ye olu ka sabu maa minnu kɛmɛ ka majamu ko masa jalaki bali ka yiri sana misɛnnin ganja i b'a fɔ tuguni ganja k'i kunkolo minnu n'a ye sɛbɛnnikɛla yɛrɛ k'a fɔ min y'o feereba dɔw ye i b'a ye k'a fɔ tigɛ de dara olu kan n dɔn cogo di a bɛɛ de b'a kɔnɔ yan a n'an y'a mɛmɛ e kɔni b'a dɔn ne kɔni ye maa min ye sa a ma se bilen ne ka foyi sa o ne kɔni ye maa min ye c'est ne kɔni ye ninnu dɔn cogo di parce que n tɛ te min n tɛ sigariti min n tɛ nɔri min kuma kɔni tɛ nin mɔ e kɔni b'o dɔn e maa min ye b'o dɔn nka an kɔrɔkɛ dɔw tun bɛ sansi feere tɛ misira olu tun bɛ taa sikurusi kɛnɛ ka to ka kunkolo firifiri filɛ i ye dɔɔnin d'a la o sen fɛ i bɛ nin si dɔn sana misɛnnin bisimila sɛbɛnnikɛla n'o ye la rédaction ye u y'a yira k'a fɔ min kɔni ye OCS ye i b'a ye k'a fɔ olu ka jateminɛw la sana misɛnnin commissaire divisionnaire de police Fuseni Jakite sana misɛnnin k'u ye zɔlen da min kɔni ye sɛgɛsɛgɛli dɔ sen fɛ Kucala la i b'a ye k'a fɔ min y'o sɛgɛsɛgɛli ye u nana ye k'a fɔ min kɔni ye kari n'o bɛnna novembre kalo tile 2 ma sana misɛnnin min kɔni ye juin feereba dɔ bɛ yen min ye denmisɛnnin galabu duman dɔ bɛ yen o tuma k'olu de kɔni kɛmɛ ka ni réseau dumanba in sigi sɛbɛnnikɛla ko min kɔni y'u ka kamalen camanjan duman ye i tulo kɛrɛbɔsigi o tɔgɔ ye ko MK san 17 sɛbɛnnikɛla ko BW o fana ye dɔwɛrɛ ye o ye san 18 ye BT san 28 MT san 40 ani san 8 MK san 10 ani san 7 alima laban o ye MT o ye san 16 ye san 16 bibɔrɔn kasa bɔrɔ fɛ fɔlɔ sɛbɛnnikɛla ko sana misɛnnin min ye ninnu ka réseau i b'a ye k'a fɔ dɔwɛrɛ t'u bolo ka taa juin ɲini ka na n'a ye ni k'u dogodogo ka taa place a place yɔrɔ la ni ka tila k'u ka consommer ta bɔ a la u b'u kunkolo firifiri ni min ye n'u dun ɲɛ kɛ gɔnjɔrɔba ta ye sana misɛnnin foyi tɛ jugu kunkolo la o de ye bingali ye n'o ye tiɲɛni jugu ye sana misɛnnin zone n'a bolo fɛn sanna a bɛɛ lajɛlen ye fɛn kelen ye min ye ni min fɛn feerelaw ye i b'a ye k'a fɔ n'o ye drogue feerela ye sana misɛnnin k'olu ka dan kɔni jiginna i b'a ye k'a fɔ n'o de ye ni polisilakaw ye k'a dɔn k'a fɔ tiɲɛnikɛla k'o tɛ mara sigida kɔnɔna la kunnafoni fila de ye an ye min bɔ le reporter kɔnɔ la rédaction ka jɛ k'a sɛbɛn i tɛgɛ don Bajabati namu n bɛ n bolo don ni sɛbɛn bɔ sɛbɛn min n'a b'a wele ko info matin o don Bajabati namu ka den bange ka tila k'a ye cogo dɔ la a bɛ den mansaw a b'u jigilatigɛ wulibali i ye kɔrɔfɔ min fɔ tiɲɛ don info matin o y'u da don kɔrɔfɔla kɔrɔfɔ min ni o bɛ tali kɛ dɔrɔgu kan u y'a yira sa k'a fɔ an bɛ waati min n'a fɔ sisan min ye denmisɛnnin fitininw ye a ko dɔrɔgu de kɛmɛ olu taalan ye bi a ko kamana ganko a ko jɔrɔna ko a ko ka sababu kɛ a kɛra sababu ye min ye baarako bɛɛ lajɛlen ni k'o gɛlɛya a ko dɔw ka fɔ la u y'a yira sa k'a fɔ baarantanya de bɛ na ni nin caman ye nka k'o mana kɛ cogo cogo denmisɛn kɔni i kan k'i ka kili to i yɛrɛ la ka sababu kɛ jamana siniɲɛsigi i b'a fɔ ko denmisɛnw sɛbɛn fatiri b'a ka fɔ la a ko an bɛ waati min n'a fɔ sisan ko maa caman bɔ dugubaw kɔnɔna na ni kana dugumumisɛnninw kɔnɔna na kana dugubaw kɔnɔna na nka ni baara kɔni ma sɔrɔ olu caman bɛ taa sira caman fɛ n'u taara sira caman fɛ o laban olu bɛ na ni nin tiɲɛni ye ni nin tiɲɛni n'a fanga barika bonyana a bɛna kɛ sababu ye min ye tiɲɛni ye ne k'a boloda kannabisi tramadol la cocaïne ka taa se a ɲango caman ma a ko de bɛ kɛ denmisɛnw ka baara ye k'a ta dɔw ta ye n b'a f'i ɲɛna k'a feere docteur Gindo ka fɔ la docteur Dawuda Gindo ale ko nin ŋɛmɛ ko ye bi a ko min ye film tournenaw ye a ko ka taa se dɔnkilidalaw ma ka taa se réseaux sociaux ma a ko halisa min ye explication ye ko misali la maaw de kan ka sensibiliser halisa walasa nin ko ninnu a bɛ se ka dabila cogo min na a ko a bɛ kɛ sababu ye ni ka jamana siniɲɛsigi ni ka a gɛlɛya sɛbɛn fasiriba ka fɔ la a ko u tora munumunu zalo la docteur ko gɛlɛya don u ye taaba 2 k'o ɲininka
kelen o tɔgɔ ye ko zafe zafe taba kelen zafe y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a ta dɔrɔn k'a bɛ b'i dabolo quoi k'a kɔni b'i kɛ maa sumalenni maaw b'a fɔ kamalenin kɔni nɔrɔ b'a la nka a tɛ kuma ten ko ka zafe ko k'i ni dɔnko bɛ ɲɔgɔn na min b'i kɔnɔna na k'o bɛ yen k'a b'i bila sonyani na a b'i bila ka bɛn mɔgɔw quoi k'o ye fɛn min n'a tigɛ maa filanan o kɛra an balimakɛ Burama Sila ye Sila fana o ye taba dɔ ye o fana b'a ta o fana y'a yira sa k'a fɔ ko tiɲɛ na k'a bɛ maa bila ɲɛnamini na k'a bɛ maa bila k'i tɛ dumuni kɛ ten kosɛbɛ a b'i bila i yɛrɛ kɔni k'i yɛrɛ bolo kumasi k'o ye fɛn min k'o man ɲi docteur ye kɔrɔba kun kɛ ale ko wulikajɔ kan ka kɛ ko min ye polisilata ye gendarmelata k'o bila ka taa kaso la k'o dɔrɔn tɛ se k'a ban dɛ k'o ka fɛɛrɛ kɛ min ye sensibilisation ye ani k'u bila ka taa dɔgɔtɔrɔsow la ka wulikajɔ kɛ walasa nin ko ninnu bɛ se ka dabila cogo min na min ye an balimamuso ye n'an b'a wele ko Asitan Kulibali ale ye stagiaire ye a bɛ informateur la ni ale ka kɔrɔfɔ ye bi sɔgɔmada Buwa Jabate hali Salamsɛni fɛn banbali jate dɔn waati min tun b'an bolo kɔrɔ waati sɛbɛkɔrɔ dɔrɔn na Salamsɛni ka foli ni tanni ta ka bɛɛ lajɛlen sigada colonel Alaji Lasana Taba Keta muso ɲuman k'u fɔ k'u waleɲuman dɔn waati korona e ko cogo di Buwa Jabate an bɛ foli kɛnɛ yɛrɛ ka ɲɛsin sisan ne tilala o tuma ne yɛrɛ tilala min y'an bɛ Jakite k'a fɔ ka waleɲuman dɔn Kamara k'a fɔ ka waleɲuman dɔn da ni Ala ni kira sɔnna bi kunya tarata o ye laada ye an bɛ bɛn kunnafoni balan kɛnɛ kan nka sini o fana ye waati wɛrɛ ye kunnafoni di kɔnɔ ni taama ma jɔ bolo fifa tɛ jɔ a kɛ to b'o kan Sala Mohamɛd